Nigeria jamana ka barakɛlaw ka lafasa tɔn mun ye NLC ni barakɛla camanba de b'a kɔnɔna la. Weleweleda kɛ jumadon k'u ka tile 2 baarabila kɛ ka kɔn u ka baarabila koda ɲɛ mun bolo dalen don septembre kalo tile 21. Jamana ɲɛmɔgɔ Tinubu ni ale nana fanga la ka bɛn ni wagati min ye jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ani juruba bɛ jamana la. Ye jamana ka dɛmɛ mun ɲɛsinen don taji sɔngɔ nɔgɔyali ma. U y'o wari tigɛ mun kɛra sababu ye ka taji sɔngɔ yɛlɛ fo a ɲɔgɔnna 3 taji ta yɔrɔw la. A ye gɛlɛya dɔw wuli ka bɔ fɛnɛ jamana sɔrɔ siraw kan minnu nana ni Nigeria jamana ka wari naira ale fanga dɔgɔyali ye. Baarakɛlaw ka ɲɛmɔgɔ Angese Jones ni ale bɛ Bayelsa NLC ka bolofara min bɛ yen ko an ka bi waleya dabɔra k'a yira fanga la ko an bɛ se ka politiki tagacogo yɛlɛma ka d'a kan du o du bɛ yen u bɛɛ bɛ kan ni politiki gɛlɛya in dɔn ni wagatinin na mun nana ni mobili tali sɔngɔ gɛlɛyali ye balo daladumuni ani dahirimɛ minɛn tɔw n bɛ misali di olu dɔrɔn de kan. Abuja wari marayɔrɔ caman ni o ye banku ye olu datugura bi tarata don wagatinin min na mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ kuran olu balila ka taa u ka baarakɛyɔrɔw la baarakɛlaw ka lafasakuluw fɛ mun nana ni kurantigɛ ye du caman kɔnɔna na ani yɔrɔ caman na faba kɔnɔ. They have been checking their fuel for like